Anga foli ni waleɲumandɔ mɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma b'a sɔrɔ aw minnu sigilen do k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a kuma selen ye. An ka jamana minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsi diinɛko ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma Cɔrɔnɔ Asi Jalo ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen marisi kalo tile 19 fɛn min ye ɲina hiji ye 2018 a ye o baaraw nun don Maison de Haji la. Maritu Jalo Abdoulaye Sogodogo Shirifula jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Million fila wa biwɔrɔ ani kɔ ɲina iji taga musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o de ma gouvernement ka jate la. Ministri min ka baara ɲɛsinen no diinɛko ma ale ye ɲina hiji nun do baaraw koromo kari Maison de Haji la Bamakokaw fɛ. Gouvernement tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen agence privée n'o ye kɛnyɛrɛyew ye olu fana cɛsirilen no kosɛbɛ walasa ijidenw ka se ka taga ni ka segin kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Ɲina i n'a fɔ salo kota min dira Mali ma salo o kota kelen de dira Mali ma ɲina 13 ani 323 o de dira Mali ma salo wa o kelen de dira Mali ma ɲina o hukumu kɔnɔna na gouvernement ye 2000 ta a ye 11 ani 323 di association privée agence privée ma anw y'o tila agence bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni de b'a jɛ 300 la tilali kɛra minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, agence bɛɛ lajɛlen ka musaka o bɛnna 2,850,000 o bɛnna o ma agence bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kɛra olu ka prix ye ɲina. Bon, n'i y'a lajɛ ani salon ta la a bɛ n'a fɔ 20,000 o de farala a kan. Bon, 20,000 min farala a kan a bɛ se ka ɲɛfɔ fana parce que 20,000 in farankan fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ Saudiya la yen nɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ i so o i dumuni o i kare o a bɛ baara o baara kɛ 100 sara la o ye 5 fara o kan n'a bɛ fɔ o ma ko 5% o farala fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye kelen. Plus encore mɔgɔw bɛ taa jigin na yɔrɔ min na taa minnu kɔrɔ dɔ farala o wari kan. Arafa fana salon ani ɲina arafa sarali wari donn'o la n'o tɛ fɔlɔ la an tun tɛ wari foyi sara arafa bon u nana ka na wari sara don fana na ɲina dɔw yɛrɛ farala o kan. Donc olu minnu bɛ yen nɔ o kɛra sababu ye anw ka prix a yɛlɛnna sanfɛ dɔɔni mais a yɛlɛnna ɲɛfɔli b'a la. Bon nin fana kɔfɛ anw ka prix min fɔlen filɛ nin ye n'o ye 2850 ye ijiden ka fɛn bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ a ka passeport b'a la a ka dumuniko b'a la a ka siyɔrɔko b'a la a ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔna na a ka sagako a bɛɛ de b'a kɔnɔna na. Ouais, bon Shirifula la o kibaruyaw bɛ yen nɔ i bɛ se k'a sara par tranche par versement. I ye 50 sɔrɔ bi i nana o sara kɔfɛ i ye 20 sɔrɔ i nana o sara i ye 100 sɔrɔ i nana o sara o bɛ kɛ i mana fɛn fɛn ka reçu bɛ kɛ ka d'i ma mais i k'i jija i ka sarali bɛɛ ka ban 2 semaines yanni tagali cɛ. Taamadenw kana o sigi mɔgɔ mɔgɔ de bɛ fɛ ka na hiji la f'an bɛɛ ka faamu tiɲɛ la fo an sera yɔrɔ la maliyɛnw ka faamu k'a fɔ hiji labɛn yɛlɛmaba donna la kosɛbɛ. Kana sigi k'a fɔ ni sunkalo de sera n bɛ wuli kana sigi k'a fɔ de ni hiji ta kuma de sera n bɛ wuli ayi. Ni ŋaniya kɔni b'i la san o san k'i bɛ taa hiji kabiri hiji fɔlɔ mɔgɔw mana segin i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na a kɛra gouvernement ye o na i ka n'i tɔgɔ sɛbɛn a kɛra agence ye sa agence ma i k'i tɔgɔ sɛbɛn. Ministri yaala yaala la guakɔrɔlaw la tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔw passeport dilan yɔrɔw hali visite kɛ yɔrɔ k'i ɲɛ da baaraw taabolo kan. Hiji daminɛna parce que hiji daminɛ tɛ magantaga don ye hiji daminɛ ko minnu kan ka kɛ maa min b'a fɛ ka taa Makan i bɛ baara minnu kɛ yanni i ka se hiji ma. Tɔgɔ sɛbɛnw visitiw passeport ko o fɛn damadɔ donc olu bɛɛ sigilen don yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma Maison de Haji ni hiji tagala kelen bɛ se ka na ka i tɔgɔ sɛbɛn fɛn fɛn kan ka kɛ visite ye dɔgɔtɔrɔso de fɔ a bɛɛ bɛ kɛ yan donc taa ka segin caman t'a la hali passeport a bɛ kɛ yan mais simplement que gouvernement ka côté kɔnɔna anw ye décision ta ko passeport bɛ kɛ pèlerin bolo ka na hijiden i bɛ nin tɔgɔ sɛbɛn i ka passeport ye wa an y'a kɛ ko min kama an b'o dɔn. Mais minnu bɛ yen ni passeport t'u bolo n'olu y'an balima filière privée mɔgɔw ka mɔgɔ dɔw ye donc passeport dilannaw bɛ yan polisiw bɛ yan aw y'a ye an ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ bɛɛ perelen don bɛɛ nisɔndiyalen don a ka baara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2018 hiji labɛn baaraw olu bɛ ban ka bɛn juillet kalo ma kabini sisan bɛɛ lajɛlen ka wuli walasa maa si kana kɛ kɔma ye sɛbɛn ɲini kow la. Sao sa marsi kalo tile 20 o ye don kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsi faransikan fɔli ma ni an ko a ma ko journée internationale de la francophonie bi na faransikan yɛrɛ a bɛ fɔ jamana minnu kɔnɔ o bɛ t'i jɔ jamana 84 na
maa minnu fana bɛ a fɔ u da la olu bɛ t'u jɔ fo maa miliyɔn 200 ani 50 ani kɔ la o de kama Alamidu Badini ani Baba Keta Shirifula Jabarani tɔgɔ la olu ye munumunu salo dɔw kɛ faamuya ka se ka sɔrɔ francophonie yɛrɛ la. Bon, ye francophonie ka on bɛ se ka wele ko anniversaire. Bon, francophonie tɛ dɔwɛrɛ bon tubabukan k'a ladɔnniya k'a lasankɔrɔ k'a lasankɔrɔ ta mɔgɔw bɛ se ka tubabukan fɔ cogo min na a kɛra école ye a kɛra sokɔnɔna ye a kɛra quartier kɔnɔnaw ye bon n'o o kɔni no pour que tubabukan in bɛ se ka fɔ bɛɛ fɛ fɔlɔ il faut que mɔgɔw ka kɛ a fɛ fɔlɔ parce que i tɛ se ka kan fɔ kan min man di ye donc n'i y'a ye i bɛ kan fɔ i b'a sɔrɔ a diyara i ye de fɔlɔ. Mɔgɔw ekɔlidenw an ka étudiants u ka lecture kɛ lecture ka ɲi kosɛbɛ a ye mɔgɔw bɔ fɛn caman kalama u kelennin kama donc ka journée de la langue française fêter fɛn ɲɛnamaba de don n'a continue na a ka ca Ala fɛ mɔgɔw bɛ bɔ fɛn kalama u tɛ minnu kalama. Ne nana livre kalan de la bibliothèque nationale livre kalan ka di n ye parce que ni nana kalan i bɛna fɛn caman dɔn ne b'a fɔ n terimuso ye k'u ka na livre kalan parce que livre kalan a ka ɲi ni nana livre kalan la hali ni tɛ se français la i bɛ n'i débrouiller k'a fɔ walasa i bɛ se. Ne bolo francophonie ye fɛn ɲuman ye sabula a b'a to an bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka taabolo dɔn a b'a to an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na i b'a fɔ ne ye maliyɛn nin ye lajinɛkɛ ye tubabukan sababuya la an bɛ ɲɔgɔn faamu ou bien nin ye ivoirien ninnu ka kan in sababuya la an bɛ ɲɔgɔn faamu nka o kan in fana man ka kɛ sababu ye ka an ta ka bɔ an ka kan kan n'o ye ne ka bamanankan ye o bɛ se ka kɛ nin ka marakakan ye ou bien nin ka filakan ye o kan ninnu de y'anw danbe ye mɔgɔ bɛ dɔn n'i ka kan de ye. Union des jeunes musulmans du Mali UJMA ladala bara min bɛ to ka kɛ a fɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi dugu kɔnɔ u ni denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔ ka se ka denmisɛnw ladɔnniya o la n'u k'a ma ko journée culturelle o don de bolodara u fɛ sibiri ani kari tɛmɛni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Banaba cercle kɔnɔ ni ka laban ka kɛnɛba in ka denfaya kalifa Banaba wasaden na honorable Va Sempara Amadou Diallo ale mun sɔrɔ ka bɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu UJMA ye u ka conférence culturelle min nati Banaba jamana ko de don depuis u y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ u b'a fɛ k'a kɛ u ye Banaba choisir an k'u ma u bisimila sabula o bɛ jamana ko de la jamana ko ye mun ye diinɛ a bɛ taabolo ɲuman min kan ka se ka yaala ni o ye k'o jira denmisɛnw na denmisɛnw minnu ye diinɛ ni jamana guloma ye u k'a dɔn diinɛ ye fɛn min ye diinɛ ye fɛn min ɲini silamɛw jeunesse ka baara ye mun ye diinɛ na ka se ka jamana kisi futinɛ ni balaw ma sango an bɛ nin waati min kɔnɔ vraiment an b'u fo u nana n'a ye Banaba a diyara an ye a diyara Banabaka bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen y'a minɛ i bolo fila la alhamdulillah. Ladilikan min b'an bolo u nana o de fɔ an ɲɛna sabula Mali kɔnɔ bi jamanaw bɛ yen nɔ bi diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka diinɛ kɔrɔlen ni o ye bulon ni mandarasaw a maa dɔw bɛ jamana fa dɔw fɛ bi u bɛɛ bɛ k'u sigiyɔrɔw bila Ala ni jamana diinɛ taabolo fɛ a ma se anw minnu fɛ yan nɔ ayiwa alhamdulillah UJMA nana vraiment ka na faamuyali di an ma u nana ka na faamuyali min di an ma k'a fɔ ko kura nata minnu bɛ sen na diinɛ ko kan n'u bɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye n'u bɛ kɛ ka joli bɔ ni diinɛ tɔgɔ ye vraiment anw ka jamana diinɛ taabolo dɔ tɛ o ye. Nasi jɛkulu mun bɛ silamɛya tɔgɔ la n ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen b'u ye ka taa Bamakɔ fo yan ka tɛmɛ Kulukoro fɛ an bɛ Ala barikada don o don ni ɲɔgɔnna kɛnɛ surtout président da sira tɛ ma sisan fɛn mun bɛ basigi ɲini ni o stabilité ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden kelen-kelen bɛɛ an ka jamana sigida fan kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma a baara nafa ka bon donc vraiment jamana kuntigi tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la n yɛrɛ tɔgɔ la ani n cakɛɲɔgɔnw n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya kɔnɔ ka ɲini Ala subahana wataala fɛ dugawu mun kɛnɛ a kɔnɔ ne mun jiginna ya rabi Ala ka kɛ hɛrɛ ye Banaba cercle ma Ala ka kɛ hɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma. Bon UJMA ka journée culturelle i n'a fɔ an y'a kɛ dugu caman na an bɛ dugu réalité jateminɛ problème min bɛ dugu jeunes kan
an b'o jateminɛ an bɛ thème dɔ ta min ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na an bɛna baro kɛ o de kan dugu kɔnɔna na bon an ye thème minnu da nin waati in na yɛrɛ ye n'o ye immigration ye n'i ye immigration lajɛ bɛɛ bɛ ka kuma fɔ bi fɔcogo ɲuman ni fɔcogo jugu kun minnu bɛna ni immigration ye anw y'olu sɛgɛsɛgɛ k'olu ye k'u faamuya anw ka Mali immigré kulu 90% ye maa fila de ye minnu ye morikala ni madrasakala kɛ ani les jeunes ruraux minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔnaw na n'u ma kalanba kɛ i b'a sɔrɔ olu jigi tigɛ bɛ jamana na ani injustice sociale dɔ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ tilenbaliya la n'i y'o kalan modèle kɛ ou bien n'i ma kalan a ka ca Ala fɛ i kundon yɔrɔ ko ka gɛlɛn o bɛ kɛ sababu ye ka jeunes caman bɔ ka taa bon n'a ɲɛna caman taara immigration na u bɛ ka jamana nafa bi u bɛ ka diɲɛ nafa jamana ka fierté don dɔw fana bɛ a bɛ gɛlɛya olu bolo o y'a dama ko yɔrɔ ye donc an bɛ immigration thème ta an kunfɛ n'i ye jateminɛ fana kɛ fɛn min wele n'o ye terrorisme ni dansago dita tɔgɔ la Banabaye Carrefour de k'a ta ka taa bila fo Mauritanie k'a ta ka taa bila fo yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ zone dɔ b'a kɔnɔ minnu menacés don donc jeunes kan ka bɔ u yɛrɛ kalama mun bɛna n'o kow ye mun jeunes bɛ o piège kɔnɔna na an kan ka kuma jeunes fɛ ka jeunes sensibiliser ka kuma autorités fana fɛ parce que kuma dɔw injustice sociale kɛcogo jugu fana bi mɔgɔw don da dɔ fɛ min don dɔgɔ da ye. Zeren feerelaw fara karti feerelaw ka olu ka lapasalikɛlaw ye kunnafoni kana dɔ labɛn ka bɛn ni kari tɛmɛnen marsi kalo tile 18 bourse de travail la walasa ka se ka baarakura minnu bolodalen don u fɛ k'olu bila sen kan o tɛmɛnen kɔ ɲɛmaya so min n'o sigira u tɔgɔ la n'o bɛ bɛn mɔgɔ 25 ma k'olu fana jira maaw la Sadio Siribe ani Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. Ni ɲɔgɔn lajɛrɛ in kɛra bourse de travail la baarakɛlaw tɔgɔla so min bɛ Bamako yan nɔ me tali kɛ jagokɛla minnu ɲɛsilen bɛ nɛgɛjuruso feereli sira kan ani maa minnu fana ɲɛsilen don karti feereliw nasira la ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen min b'a to donna nataw kɔnɔna na baa ɲumankɛw ani jamana ɲɛmaw olu bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la cogoya min na. An ye syndicat min sigi sen kan syndicat tɛ dɔwɛrɛ ye mun bɛ Orange Money ni Mobi Cash ni téléphone fɛnw feere sira kun na kartu feere sira kun na an y'u ka syndicat de bila sen kan wulada in na a syndicat bɛ tugu syndicat min kɔ UNTM na yan o ye syndicat des postes et télécommunications bɛɛ b'a dɔn ko ye UNTM syndicat dɔ ye Sotelma ni Orange min bɛ UNTM na yan n'o bɛ Sina Postel la a bɛ fara o de kan ka baara kɛ mun bɛ téléphone kartu feere sira kun ni Orange Money bɛɛ b'o nafa dɔn Mali la bi Orange Money ni Mobi Cash bɛɛ b'a dɔn o ye fɛn sugu min ye ole de u ka to gɛlɛya bɛ baara fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛ na gɛlɛya dɔ bɛ a kan donc k'u baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan u ka gɛlɛyaw ka mɔntɔn ɲɔgɔn fɛ ka a bɛ se ka falen cogo min na mun b'u bila baara ninnu na u ka nɔgɔya sɔrɔ o fan fɛ cogo min na an ye syndicat bila ɲɔgɔn wulada in na o de sen kan k'a daminɛ bi la sa fo ka taa min kɛ syndicat dɔ bɛ yen min bɛ Orange Money o Mobi Cash o ani carte feerela mun bɛ fan bɛɛ fɛ nafama ni zɛrɛ ni a tɔw mɔgɔ fɛn fɛn bɛ o baara kɛ u bɛ nin syndicat de kɔnɔ. An ka tɔn in sigila fɛn mun don pourquoi a sɛgɛlen don c'est pour que an ka mɔgɔ bɛ Orange Money kɛ mɔgɔ bɛ Mobi Cash kɛ mɔgɔ bɛ zɛrɛ kɛ mɔgɔ bɛ pani feere an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kelen kɔnɔ. Jɛkulu min sigira sen kan a ɲɛmaaba kɔni a nisɔndiyara kɛnɛ in sigili la wa a y'a yira k'a fɔ ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to ni maa kofɔlen ninnu ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn donna nataw kɔnɔna na. Nisɔndiya kɔni vraiment je suis à l'aise parce que vraiment mɔgɔw nana alhamdulilayi rabbil alamina ne bɛ mun ɲini an ka mɔgɔw fɛ bon hali sisan u ka dɔ fara effort kan hali sisan u ka da la parce que fɛn fɛn n'i y'a dilan n'i ma da la a tɛ ɲa i ka kini i y'a da i ka daga kɔnɔ n'i ma da la a tɛ ɲa. K'a yira maaw la k'a fɔ hakilina min sigilen filɛ nin sen kan nin ye a kɛkun ne min b'a to jamana ɲɛmaw hakili bɛ se ka to u la cogoya min na u fɛnɛ jɔyɔrɔ na ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛta sira kan. Belenge Sempara ye wele bila jamana in a sɔrɔ bosobaw ni a politikimaw ma ka bɛn ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida Galela Jelibugukaw fɛ walasa nisɔndiya min bɛ a la a ka se ka o tila u ni ɲɔgɔn cɛ bari sabula ka d'a kan jamana ɲɛmaw ye bonyamasegin ye ni ka kɛ chevalier de l'ordre national ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiriso fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jagoko koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Sogodogo ale ka sɔrɔlenw don a bɛ walawala Fatumata Kane fɛ.
ni bonyamasegi jɔnjɔn min ni a tara ka di Belenge Senpara ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ marsikalo tile 5 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnneyala minisiriso fɛ min ka caw ɲɛsinen no jago koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Belenge Senpara y'a kanu k'a ka ni hɛrɛba in ni o ye a ka ni nisɔndiya in ye a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ ni nisɔndiya in na ani ka bonyamasegi foliba kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka nin bonya ninnu n'a ka kɛ u ye. Minisiriw ka fara sɔrɔ bosobagaw kan ni o ye opérateur économiquew ye ani sigida maa ɲɛmaw sigiɲɔgɔnw ka fara banabagaden minnu sigilen do Bamakɔ kɔnɔ yan olu bɛɛ nana fara Belenge Senpara kan k'a tare a ka nin nisɔndiyaba in na. Maa dɔ fana min ni a ye wulikajɔbaw kɛ kɛnyɛrɛye baara n'a nasiraw kan Mali kɔnɔ yan. Belenge ni médaille a jara bɛɛ de donc médaille ma di Belenge ma dɛ médaille dira Mali bɛɛ de ma. N'i y'a jateminɛ Belenge Mali se ka Belenge sara sɔrɔ anw Banamakaw anw b'a fɔ ni médaille a ma bali anw na donc an bɛ Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement fo k'a barikada parce que président public bɛ baara la a cɛsirilen do jamana dilanli la bon Belenge fana cɛsirilen do jamana dilanli la bi ko tɛ n'i y'a jateminɛ k'a daminɛ Bamakɔ ani Banamba Belenge bɛ ka a seko kɛ Mali gouvernement dɛmɛni na. Ne ko bɛ kuma Belenge kan bi kuma ka gɛlɛn parce que n'i y'a mɛn bi ne bɛ don micro la ko n bɛ kuma Belenge de do Belenge de ye ne détecté a den ɲɛ a mɔden ɲɛ mais mɔdenya an b'o de sira kan a ko n ma karisa na ɲɛ b'i la cogo min ye denmisɛn ye min fana bɛ maakɔrɔbaw lamɛn i kana n nɔfɛ an ka se ka baaraw kɛ n'i y'an bɛ kunnawolo fɛn o fɛn na bi an b'o de la bi. Belenge Senpara cɛkɔrɔba min don n y'a ye fɛn caman la Jelibugu kɔnɔ commune 1 kɔnɔ ma deli ka taa yɔrɔ si min ye social ye Tenkundi Bani ani fɛn o fɛn min b'a kɛ hadamaden a bɛ mun ɲini ka taa ɲɛfɛ ma deli ka a ye Jelibugu kɔnɔ sans la présence de Belenge Senpara. A ye médaille min sɔrɔ bi an b'a fɔ tubabukan ko c'est une médaille méritée. Ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka ni bonyamasegi jɔnjɔn in dili ye Belenge Senpara ma a yɛrɛ m'a ka nisɔndiya ni a ka farifɔni dogo a ye bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma. Donc jamakulu fɛn fɛn se yɛrɛ se bi a denmisɛn n'a maakɔrɔba ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye u ye n kanu Ala de kama ni mɔgɔ ye maa kanu Ala kama o sara tɛ dɔwɛrɛ ye Ala ka hɛrɛ k'u ye donc ne bɛ dugawu de kɛ ya Rabbi an ma Ala ka hɛrɛ k'u ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Jelibugukaw n bɛ dugawu kɛ Jelibugukaw ye ko Jelibugu cɛ n'a muso ko an k'u ni ce u ka kɛwale ɲuman na min wɔɔrɔ détaillant ɲɛ comme a dira ne ma ko n ye détaillant de ye o n tɛ grossiste ye mais n ye min ka commerce kɔnɔ bi a kan ka san 50 bɔ bi mais Ala m'a latigɛ kɔni n ka kɛ importeur ye mais Ala barika la n seko ye min kɔni ye n bɛ se k'o kɛ donc n b'a fɔ détaillant ye maa si kana kɔrɔtɔ i niyɔrɔ kɔrɔ mɔgɔ n'i kɔrɔtɔ i niyɔrɔ kɔrɔ i bɛ sara jugu cɛ diɲɛ dɔɔni de ye ni maa min y'a ye ne ka commerce daminɛ san 50 bi ko médaille nana dalen ma bi a waati ka jan dɛ Serifu Madani Hayidara an bɛ foli k'a ye kɛnɛ de y'ale ta ye diɲɛ bɛɛ jɛnna n'ale ka bonya ye a ka bonya min bɛ a ka karama bɛ a ka dabula bɛ a ka makama bɛ n'a ka waliden naani ye n'a ka jigitigiw ye n'a ka cɛsiri ye personnellement ne Belenge Senpara ne kunkanko mana wuli diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an ye Serifu Madani Usumani wele a bɛ taa. Belenge Senpara ni maa minnu ka jɛɲɔgɔnya bɛ san caman kofɔ ni olu ye banabagadenw ye olu dama dogo a ka majigin ni cɛsiri min b'a la mɔgɔ fara ɲɔgɔn ka hakilinaw la. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'a jira o la k'a fɔ fɛn min ye festival international Dida Dide Buguni ye a baaraw daminɛna ka bɛn ni kalo in tile 15 ye ni ka taa kuncɛ ka bɛn ni a tile 18 ye a kɛra nisɔndiyakoba ye kɛnɛ labɛnbaga ni a nabaw bolo wa bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye ka se ka kɛ kɛnɛ ye mun bɛ to sen na badabada an ka maa minnu kun kɛrɛnkɛrɛnna a baara kama Serifula Jabarani tɔgɔ la o ye Amadu Kamara o n'a ka jatala Seydou Ɲare. Buguningaw ka festival Didadi a tako 5nan a kun cɛra kulon ani nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔ ko labɛnbagaw ka fɔ la ka sabu kɛ a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye seko ani dɔnko sɔrɔ ani yiriwa o ka sabati Buguni kɔnɔ a tile 3 kɔnɔna na. Ne nimisi wasala festival Didadi 5e édition kuncɛli la parce que ala barika la an sigila hɛrɛ la an ye jama fara ɲɔgɔn kan hɛrɛ la a fana wulila hɛrɛ la basi foyi ma k'a la an b'o tando se ala ma o diyala an ye kosɛbɛ o y'a fɔlɔfɔlɔ ye filanan fana ye min ye
cɛ na nimisi wasale parce que jama nana an miiriya tun tɛ jama min na o nana o fana diyala an ye kosɛbɛ parce que o b'a yira na k'a fɔ festival bɛ ka taa ɲɛfɛ an bɛ continuer k'o welewelekan fana bila parce que o de ka d'an ye ka festival nin na taa ɲɛfɛ ka n ka jamana dɔnko n'a seko k'o la taa ɲɛfɛ an b'o de boliboli la donc san o san ni dɔ bɛ fara jama kan o fana de bɛ courage don an na pour que an bɛ se ka baaraba kɛ cogo min na an kɔni tɛna to an tɔ la an b'a ɲini jama k'i kun da an kan. Tako durunan in n'o festival international didadi seko ani dɔnko tigilamɔgɔw diɲɛ magobatigiw sɔrɔ bosobaganganaw bɛɛ lajɛlen y'i ta sɔrɔ a ko kɔnɔna na. An bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ bɔbɔ ni filaw kadɔw kɔrɔbɔrɔw an bɛɛ bɛ ye yɔrɔ kelen na an bɛ kɛ balimama ye wa a ka ɲi dugu yɛrɛ fana ma mɔgɔw bɛ fɛn minnu san mɔgɔw bɛ feere minnu kɛ a b'a to a bɛ dɔ bɔ fantanya la a bɛ na ni kɛlɛban fana ye a bɛ labɛn na jamana kɔnɔ parce que mɔgɔw tɛ to tulonkɛ la ka kɛlɛ ma sɔrɔ. Bɛ taa festival nɔfɛ k'u dɛmɛ k'u sɔngɔrɔma dondo seko ani dɔnko o mun ye jamana sinsin bere dɔ ye o ka taaɲɛ la a n'an ka laadala ko minnu bɛ yen olu bɛ se ka don da la cogo min na an b'a se ka hakili fana an b'u dɛmɛ o la pour que o bɛ se ka don da la an kana se ka kɛ maa fililenw ye parce que n'i y'a mɛn ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ an ka fɛn dɔw bɛ yen o bɛ tendance a fɛn dɔw bɛ ka tunu an na donc festivaliw senfɛ an b'a o fɛnw bɛ bɔ an ka laadala ko dɔw bɛ ye an ka fɔlifɛn dɔw bɛ ye minnu ye nafamafɛn ye kunbɛ fɛn minnu na fɔliw kun b'o la fɔyɔrɔ kun b'o la a bɛ fɔ fɛn minnu fɛn na o fana kun dɔlen don donc festival senfɛ an b'o fɛn caman si dɔn. Nin festival kɛrɛnkɛrɛnnen ni a b'i bila sen kan san o san Seydou Kulubali ale n'a tɔɲɔgɔnw fɛ k'a denfaya ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di Elhaji Bakari Togola ma n'ale yɛrɛ Buguni maraden a kɛra u bolo bonya ani karama ye. A daminɛna don min na ne tun bɛ yan bi n bɛ yan mɔgɔ caman bɛ yan an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yan bi ni population y'a faamu k'a fɔ mɔgɔ min y'a initier a tɛ k'o kelen kama a bɛ kɛ jamana bɛɛ kama a bɛ kɛ bɛn kama a b'a cu an bɛ ɲinɛ an ka problème kan k'a ta 21h la fɔ 3h du matin an bɛ k'a mun lamɛn a bɛ ko caman bɛ mɔgɔ da la a bɛ segin ɲinɛ o kɔ a b'a cu e yɛrɛ dusukun bɛ kami ko caman na i bɛ se ka bɔ o kan et puis a bɛ sɔrɔ don dugu kɔnɔ n nana tigɛ feerew n nana jɔngɔ feerew n nana bɔnbɔ feerew n nana ji feerew n nana dumuni feerew o wari min bɛ cu yan o bɛ cu ka cercle développer donc formation mun kɛra ɲɛfɔli mun kɛra débat mun kɛra mɔgɔ tɛ ko dɔn i bɛ ko dɔn don o don de yala yɛrɛ ye kalan jɔ de yala ye ko dɔn sira jɔ de donc ne hakili la surtout festival min bɛ didadi kan anw ka sigida la didadi ye fɛnba de parce que n'i taara dugu o dugu i b'a sɔrɔ fɔli kelen bɛ yen quand même o bɛ taa tɔncilaw kɔ foro kɔnɔ min b'a to ci bɛ diya cikɛlaw ye didadi jɔyɔrɔ b'o la san wɛrɛ fana an kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin waati kelen la ka Buguni ta kɛ k'a sɔrɔ an bɛɛ kɛnɛma don. Nisɔndiyalen b'a kɛnɛ kan wa n wasolen fana b'a kɛnɛ kan ka d'a kan fɛn min don a kun kan ka kɛ kabini waati jan nka a kɛli sisan minnu y'a daminɛ n bɛ fɛ k'u fo k'u waleɲuman k'a yira u la k'a fɔ ne ye yangaden de ye wa n ka ko bɛɛ bɛnnen bɛ yan ma o tuma n bɛ se k'o dɛmɛ fɛn fɛn na n b'o dɛmɛ. Nin tako durunan a daw tuguna ni bonyamasegin foli ani nisɔndiya bonya ani karama ko la bɛnbagaw bolo ka tila ka an bɛn ko boloda ni Ala sɔnna ma san nata tako wɔɔrɔnan hukumu kɔnɔna na. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi taa walawalali k'an ye. Canada ministri ɲɛma Justin Trudeau a bɛna lajɛ k'u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bila ka na Mali jamana kɔnɔna na walasa olu ka se ka na fara diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MINUSMA min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ o cɛbɔw kan bɛn ani lakana ɲinini na o banfilabulamantigi sɔrasilaka minnu ni olu bɛna bɔ Canada ni ka na Mali jamana kɔnɔ o bɛna kɛ Canada ka sɔrasilakaw dongo fɔlɔ ye kokura kun farafina jamanaw kɔnɔ farafina min kɔnɔna na ni a ka ca banfilabulamantigi sɔrasilaka mɔgɔ 155 ye san 2000 ani san 13 waatiw la minnu ni olu bɔnɛna u niw na Mali jamana kɔni de sugantilen filɛ nin ye Canada ministri ɲɛma fɛ ka se k'a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka na olu kana na wuli ka jɔ kɛ bɛn ani basigi ɲinini na diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo kɔnɔ
fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye kanadakaw ka minisiri ɲɛma Justin Trudeau a kun y'a kuma fɔ ka tɛmɛ ka fɔ ko a n'a lajɛ ni k'a ka kɛlɛbolo cɛbɔ dɔ ta k'o di diɲɛ selilani tɔnba Nations Unies ma o ka fara Nations Unies ka kɛlɛbolo cɛbɔw kan nin kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu bɛna ne Mali jamana kɔnɔ a bɛ don o de kadara kɔnɔ walasa o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya Kanada jamana bɛna na pankuru-denni 6 de bila Mali jamana ka bolo kan mɔbili 2 kɛlɛkɛ bolifɛn 4 ani kɛnɛya baarakɛminɛnw fɛn min bɛ tali kɛ cɛbɔ nata ninnu hakɛya kan perepere latigɛ ma kɛ o la fɔlɔ nka siga kɔni kɛlen don a la k'a fɔ musolakaw bɛ sɔn ka caya sɔrasilaka ninnu na walima a bɛna kɛ kɛlɛkɛcɛ 2,000 ye wa o kɔni ye hakɛya ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka minnu fɔ u yɛrɛ ma fɔlɔ barisabu ka da kan novamburu kalo tɛmɛnen Kanada minisiri ɲɛma Justin Trudeau a kun ye sɔrasilaka 2,000 de labila diɲɛ selilani tɔnba Nations Unies ka bolo kan k'o fara u ka kɛlɛbolow kan Lagine Konakiri jamana kɔnɔna na Faba la Konakiri kɔnɔ ta mɛnɛna Madina lɔgɔfiyɛ kɔnɔ Madina min ye kin ye ni sɔrɔ bi kɛ kosɛbɛ a sugu kɔnɔna la Madina sugu jeni senfɛ tiɲɛni caman kɛra barisabu ka da kan jagokɛlaw ka jagokɛfɛn caman jenina a bɛ taa se fo mètre carré 1,000 ani 100 la sugu in yɔrɔ minnu jenina olu jɔkundama hakɛ bɛ taa o la o b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛni kɛra jagokɛla min fɛ o bɛ t'i jɔ jagokɛla bayirika la conteneur 352 olu de jenina Madina sugu jeni senfɛ sugu kɔnɔ tabali 62 kalanikɛ atelier 24 olu de jenina fo ka mugumugu ka kɛ ko mbugurijɛ an ma ladɔnniya k'a fɔ ni sugu jeni a kɛra ka sanga ni wagati ye wagati min na ni nafolo don ka bɔ sumayalen don sɔrɔba tɛ bolola ni waatiw la nga ala barika la minɛn kasaralen ninnu tɛmɛnen kɔfɛ buna adamadenni sini ma to a la kumana min na ni tabe mɛnɛ sugu in yɛrɛ la o kɛra ka sɔrɔ jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ka daw tugunen don sugu yɛrɛ kun wililen don ka ban a kɛra ka bɛn sufɛla yanfan de ma nɛgɛ ɲɛ 23 o tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 45 ye fɛn min kɔni kɛra sababu ye ni ka taa mɛnɛ ni sugu in na o kun ma se ka sidɔn fɔlɔ dɔw ka fɔ la ko a na sɔrɔ kuran ka baara ye o kuran sira min ni taa mɛnɛni daminɛna o la atelier dɔ de kɔnɔna na Madina sugu in kɔnɔna na Konakiri kɔnɔ jagokɛla minnu ni tiɲɛniba kɛlen filɛ nin ye u kun olu kɔni jigi tigɛlenba de don an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi barisabu ka da kan bolofɛn tiɲɛta cayara fo k'a dama tɛmɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na san 2015 septamburu kalo la fanga jaso min ni o kun bolodalen do Burkina Faso jamana kɔnɔna na walasa ka se ka jamana ɲɛma ka fanga dafiri mɔgɔ minnu ni olu nɔyera o waleya in na an olu ka kiritigɛ waati tɔtolon lɛrɛ damadama ye o sigana mɔgɔ ninnu ka lapasa jɛkulu no o y'u ka avokaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko kiri in bɛ ka taa taabolo min kan ko o ti olu fɛla ko ye ban kelen kɔfɛ kiritigɛ soba ma ɲɛma kura ka sigili ma président instance o min ni Gilbert Diendéré ani Jibril Basole ka fara u jɛɲɔgɔn mɔgɔ 82 tɔw kan olu ka kiri kunkanko kow bɛna ɲɛnɛbɔ o min fɛ lapasajɛkulu ninnu y'a jira k'a fɔ ko tɛ ka taa olu jimisiraw fɛ barisabu ka da kan ko labɛn minnu kun kan ka sabati ka kɔn bi tarata don marisi kalo tile 21 ye k'o bɛɛ lajɛlen ma sira sɔrɔ k'o labɛn ninnu sabatibaliya yɛrɛ k'o bɛ sigasigana don kiriko in binakun kan kiri min ni a kun jɔra ni k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ février kalo tɛmɛnen tile 27 Burkina Faso coup d'état labɛnbaga ninnu sigasigana waleya talen do ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma k'a fɔ k'olu de nɔyera Burkina Faso coup d'état in labɛn baaraw la olu ka lapasajɛkulu kɔni y'u ka nisɔngoyaw jira kosɛbɛ kabiri ni u ka kumaw nun tayɔrɔ la Sierra Leone jamana kɔnɔna na kalata min ni a baara bi senna yen nɔ Sierra Leone fangaɲinijɛkulu APC a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ o kibaruya mɛnna ka sanga ni jaabi ye jaabi minnu ni olu bɔra ka bin ka bɛn ntɛnɛndon ma kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale o ye kibaruya in da subahana mansi sanfɛ réseau min kan u ko a ma ko Twitter ka sangani ni kalata in ye min bolodalen do Sierra Leone jamana kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ caman kɔni donna fangaɲinijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kalata kunfɔlɔ baaraw la kalata kunfɔlɔ baaraw senfɛ premier tour jamana fangaɲinijɛkulu APC n'olu ka cɛbɔ ye Samura Kamara ye ale kun ye jɔyɔrɔ filanan de sɔrɔ ni kuru 42 ngɔri 7 ye kɛmɛ sara la fanga sinamatɔn jɛkulu ka fangaɲinijɛkulu SLPP ni olu ka cɛbɔ ye Julius Manda Biaye ale de kun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kɛmɛ sara la ni 43 kɔri 3 ye nka ka sanga ni wasadensigi kalataw ye o min bolodara jamana ɲɛmasigi kalata don kelen fana fangaɲinijɛkulu APC ni o de ye jamana ɲɛma kɔrɔ ka fangaɲinijɛkulu ye o jaabi minnu bɔra APC de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ni 63 ye fanga sinamatɔn jɛkulu SLPP kan ni 46 ye
Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy ka bɛn ni tarata sɔgɔmada fɛnfɛla ye kiri y'a nɔ minɛ ni k'a minɛ k'a lasagon kaso kɔnɔ. Kiri tigilamɔgɔw ka wele bilala Nicolas Sarkozy ma de walasa ka se ka enquête dayɛlɛ ka ɲinini kɛ barisabu ka da kan sigasigana talen do ka ɲɛsin a ma k'a fɔ ko san 2000 ani san 7 waatiw la ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaasigi kalata yɛrɛmankutu baara kɛli ye ko a ka campagne musakaw bɛɛ lajɛlen bɔla Libi jamana kɔnɔ. Nicolas Sarkozy min ni a ye Faransi jamana ɲɛmaaya kɛ san 2000 ani san 7 kɔnɔ ka taa bila san 2000 ani san 12 kɔnɔ. Kiri tigilamɔgɔw kɔni filɛ nin ye ka wele bɔgɔ jeninin kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. A nɔ minɛna kiri tigilamɔgɔ minnu fɛ o ye polisilakaw ye minnu ni olu ka caw bɛnnen do yurukuyuruku ani nafolo dungo juguya ani nafolo ŋanamu ni koɲɛw ɲɛnabɔli kama. Nanterre dugu kɔnɔ Faransi faba Paris masurunya la. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya su fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye. Laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ basili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.